Aw dan sɔgɔ ani ko aw ni ta aw ni sisan mɔgɔni kɔni. A bi n bɛ fɛ ka recette dɔ di. Bon, sugunɛbilenni bɛ mɔgɔ minnu na, sugunɛbilenni, a bɛ zɔɲɛ ɲini, a kɛra kuru 1 ou 3 ou 4, ni cɛ don 3, ni muso don 4, ani foronto misɛnmanin jamujannin quoi. U caman b'a b'a bila ka tobi daga o fɛn fɛn y'i diya, i b'a tobi, a mɔnna ji, i b'a min sɔgɔma, midi, wula, o bɛ sugunɛbilenni ban pewu. O y'a farafin fura ye. A dan sɔgɔ ni ko ni taa ni sisan kɔni kɔni. A b'a fɔ o ma ko bilharziose quoi, français la. Aw dan sɔgɔ ni ko an taa ni sisan kɔni kɔni. O kɔfɛ, bon, kunkolodimi, o recette dira, o caman dira, kilisiw dira, bon, o caman dira. Bon, anw bɛna bana fura dɔw olu fɔ fɔ. Bon, olu biɲɛ fɛnɛ nafa b'u la. Olu biɲɛ, ni joli ko dɛsɛ mɔgɔ min na, i b'a tobi k'a tobi k'a dun fo ka diɲɛ wuli, joli ko dɛsɛ t'i minɛ. O y'a bamanan ta ye. Olu biɲɛ ka dan sɔgɔ ni ko ani tan ni sisan kɔni kɔni. A siɲɛ wɛrɛ an bɛna kuma olu partout kan k'a bɛɛ détaillé. A bɛ fɛn caman kɛ, a bɛ musow minɛ, a bɛ fɛn caman fɛnɛ kɛ minnu tɛ kelen ye. Ani ko ani tan ni sisan kɔni kɔni. A y'a abonné, ka partager, ka like, ka commenter. Ani ko numéro dila, mɔgɔ b'a numéro ɲininkali kɛ, n ye numéro di, numéro dilen don quoi. A dan sɔgɔ ni ko ani tan ni sisan kɔni kɔni. Ok, ciao.